Sedou mbi boni seba mi nu kama le surso Journaliste Sedou ni mami ni tlogere bora dona dunu ma bla ni ma kore atijo journaliste Sedou ka do wuli ka jo ani jatemena Adama Tunkara ko ako Mali soro asukuru lakanabaw journaliste Sedou ka do kanyeta ani dabali nyuma tegeli anyena soufɛ anyena klefe journaliste Sedou ka do ni nunu ngumba don atike journaliste Sedou ka do ko flabi tinywana barkani mi nyetu abu sordasu ye olu wulila ku kodo Mali la domi o dongele bamanju farala nyanga deme were de kumbe u bolo dabali were ku bolo journaliste Sedou nge ka do anabu da kwa mabbe tesiti keleto arme ka kunafoni di sira minnu be journaliste Sedou ka do sebiri do u ye fara nyanga ka kunafoni di opération keletigi journaliste Sedou ka do madda o masuna tesiti kele kɔfɛ bamanji nɔbɔli journaliste Sedou ka do bamanji ɲinini sani dugula min ye Mali armée journaliste Sedou ka do o de be sena sɛbɛnnikɛla ko ni ye kunnafoniw ta k'a lajɛ min ni min kɛra kɛnɛ kan a ko opération Maliko chef d'état-major général des armées a ye kunnafoni di min y'an ka sɔrɔsikuluw ye journaliste Sedou ka do nana jateminɛ kɛ nin bamanjɛ wale min dara ka tesiti sɛgɛrɛ n'a jara ana sefla journaliste Sedou ka do kuma min aywa minnu kɔni gesera faali ma bamanji jɛrɛjɛkulu olu bolen bɛ ka taa maa wɛrɛ wele k'u bi fara ɲɔgɔn kan kɛ journaliste Sedou ka do wulikajɔ bolo kan ani jateminɛ bolo kan min ka teli nin ko bɛɛ lajɛlen na o ye sanfɛ marifa ye journaliste Sedou ka do wele bilala i k'a dɔn mugu tigɛlamaw ma minnu bi sana olu nana wulikajɔ boloda ka mɔmɔni kɛ kunnafoni bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan u bɛ nin yɔrɔ in na u bɛ nin yɔrɔ in na journaliste Sedou ka do sɛbɛnnikɛla ko menaka min ye burɛmu mara ye i k'a dɔn juguw kun dalen bɛ fara ɲɔgɔn kan boloda k'u bɛ labɛn wɛrɛ kɛ n'a ko law a tɛ tɛmɛ 3 kɔ n'o tɛ dugu bɛ ci u y'u sɔrɔ n nani ye de teseti o kɛlɛ tɔ de ye nin ye journaliste Sedou ka dɔn wulikajɔ nana boloda fa min n'u k'a ma ko Tim Jaran kilomètre 40 o bɛ teseti tilebiyanfan fɛ journaliste Sedou n'u ko law min mana boli i k'a dɔn dugumamaw b'o pɛnbɛn k'o da kolondi k'o filenkolondi journaliste Sedou k'a dɔn wulikajɔw nana boloda sa fa bɛɛ lajɛlen la taa yɔrɔ tɛ na yɔrɔ tɛ bamanji la journaliste Sedou k'a dɔn bukɛnɛ ani basi kɛnɛ o saradala fa bɛɛ lajɛlen la ngaki sɛbɛnnikɛlaw ka a ma ban o min ye burɛmu lamini o tɛ kalo tile 20 13h waati salafana sali min ye an ka sɔrɔsikuluw ye u nana bɔli boloda bɔda min bɛ kida la ani menaka ni ɲɔgɔn cɛ bamanjuw labɛnnen kun do journaliste Sedou k'a dɔn nin jɛma lahulata in sɔmin kɛra bolofara min n'u k'a ma ko jimim i k'a dɔn olu de ka jɛkulu do n'u ko law fatɔ fara journaliste Sedou k'a dɔn minnu jogina sɛbɛnnikɛla ko u bolila ka taa ka min jour dalen to kɛnɛ kan journaliste Sedou k'a dɔn u tɛ se ka da ka ban a ma ban o a banna de sɛbɛnnikɛla ko opération Maliko u nana kunnafoniw jɛnsɛn hali bi an k'an sɔn ko in b'an tɛ koyi n'i ye bamanji n'i ye ni fitinin don a la n'a wulila n'a y'i sɔrɔ journaliste Sedou k'a dɔn o cɛ ka jugu i k'a dɔn u nana wulikajɔ boloda k'u bɔnni daminɛ bɔnni journaliste Sedou k'a dɔn bamanji cɛ 8 u y'o ni kɛnɛ karaba ten ngami minan min sɔrɔlu bolo dandow fana na o tɛ ka fɔ ka se a dan na a marifa n'a kisɛ journaliste Sedou k'a dɔn a moto n'a mobili journaliste Sedou k'a dɔn u b'a fɔ marifa jugu minnu ma PKM i k'a dɔn PM ninnu kɔni u ye nin caman den minɛ sɛbɛnnikɛla ko banni ma kɛ a ma ban o e yɛrɛ ko a banna de mina nin ye o sɛbɛnnikɛla ko a ko wulikajɔ bolo kan u tɛ kalo tile 13 u y'u nɔbɔ i k'a dɔn su araba konjo min ye ayiwa 1h du matin nɛgɛkɔrɔlaw la u jabala ba 2 bɛɛ journaliste Sedou k'a dɔn o ye Katiba ye serment i k'a dɔn kungokolonden min n'u k'a ma Kodoware kungokolo journaliste Sedou o ni tile bi a bɔ Mondoro tile bi yanfan kilomètre 30 u taara sɔrɔ u dɛgɛlen de o falen journaliste Sedou k'a dɔn u bɛ tu kɔnɔ u bɛ labɛnjugu ni kumakan jugu la ni marifa ko law cɛ min tora a ka ca maa 50 ye sɛbɛnnikɛla ko tuma min n'u jiginna ka suw lajɛ journaliste Sedou k'a dɔn u taara cɛngana dɔ dalen sɔrɔ u cɛ la o ye bamanjuw ka ŋanaba ye min dɔ ye ko Umaru Angoyiba Umaru Ufeiza bandi ba yi terroriste ba yi Ufeiza o fara n taara k'o de f'i ye jamu in de ye n dabali ban o tuma a bɛ fɔ min bamanji maa sugu bɛɛ b'a la a jamu wa awɔ o de ye n dabali ban dɔgɔnɔ jamu min b'a la awɔ
o dote awo manimandeu Jean Sedou u ko cɛ in de ma I ye tɔgɔ jumɛn fɔ sisan u Feiza o don Uzeifa Uzeifa Jean Sedou k'a u ye maa min fa nɔfɛ o yɔrɔnin bɛɛ min ka ca maa 60 ye maa joginen 37 ni kɔ Jean Sedou k'a dɔn marifa maramafɛn kisɛ mugu u y'o min minɛ ani mobili yɛrɛ Jean Sedou k'a dɔn dan t'o la u ye tasuma bila dɔw la I k'a dɔn an mago bɛ kisɛ la k'an dɛmɛ an taara n'o dɔw ye Jean Sedou k'a dɔn essence bidon belebeleba dɔ ani a bariko u caman de tun b'u kun Jean Sedou k'a dɔn tabilala nin bɛɛ lajɛlen la makilaw dɔnkilida de koyi Mali fasodenw bɛɛ jɛra ka danaya kan nasirana ɲigiw bɛ armée Mali armée mun ne bɔra an na soldat deuxième classe première classe en avant à vos ordres merci mon colonel allez repos Jean Sedou sɛbɛnnikɛla ko a ko armée ka kunnafoni dila Jean Sedou k'a dɔn wulikajɔ nana boloda sɔmingelen d'u la diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ I k'a dɔn a bɔ wulikajɔ taara k'u sɛgɛrɛ u tɛ kalo tile 19 min ye wulikajɔ ye pankuru n'o ye SU 25 Jean Sedou k'a dɔn u ka base ba dɔ bɛ ngi ɲininka awa Katiba Serma Jean Sedou k'a dɔn ayiwa min ye Serma ye o kilomètre 24 min ye Bo ni Kilebiyanfa ye n'o ye Douanzan ayiwa o nɔgɔ kɔrɔla ye Jean Sedou u taar'u dasi k'u sɛbɛ kɔrɔ soso Jean Sedou k'a dɔn minnu gisira an y'o wulukolo kundi I k'a dɔn ni pemelew ye kisɛ tɛ tiɲɛ o la bilen parce que minnu bɛ boli o b'a sɔrɔ kisɛ olu yara I bɛ sin ko bereni kɛ k'olu kɛ tɔ I b'o tɔsɔ ten a bɛɛ ni san minɛ ni maa kunda ninnu I b'u fa k'u fa I b'a fɔ k'a tɛ ban olu ninnu awɔ Jean Sedou sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ donni minɛ ko bi min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye u y'u nɔbɔ n nani ye de u y'u nɔbɔ k'u nɔbɔ Jean Sedou Bamajuw kun kelen bɛ ka labɛnjugu dɔ kɛ polisiw kan ka ɲɔgɔn falen polisi minnu n'olu bɛ ɲɔgɔn falen Soma n'o ye ayiwa Tanjo mara ye n'o ye Karangana ye n'o ye Kulikɔrɔ ayiwa Kucala Safola Kucala région ye Jean Sedou kun kelen bɛ ka taa ayiwa ngɛlɛnkɛ da mɔɔw ɲɛ u nana baliw la ye n'u ko law Jean Sedou k'a dɔn k'o bɛɛ lajɛlen fana daji k'o ban sɛbɛnnikɛla ko munumunu salo nana kɛ sa fo min faya Allah Bamakɔ dala faya faya ya n ka so ni ye man ɲɛ u bɛ ja ala farala ne ka bɔ ne min bɛna taa Segu weekend na faya u bɛ faya kɔnɔ I kɔrɔ o tɛ jelita yɔrɔ ye subhanallah u nana faya mɔmɔ Jean Sedou k'a dɔn faya mɔmɔnen I k'a dɔn a bɔ munumunu salo kɛra fana ka taa fo Joyila min ye a bɔ pankuru ye a baara kɛ nin bɛɛ lajɛlen salo ne ko I bɛ se k'i to avion kɔnɔ ka mɔgɔw lasa cogo di duguma de n ko appareil de b'a kɔnɔ a b'a zoomé I kan hali a b'i fiɲɛ ni jɛya dɔn avion kura minnu nana awɔ n'i y'a I bɛ min ye film na télé la cinéma na c'est que a b'a zoomé I kan de n'a y'i ye dɔrɔn a b'a zoomé I kan k'a lajɛ k'a filɛ ka ɲɛ k'i lasa k'a to sanfɛ n'a y'i bɔ a t'i jɛ a t'i jɛ sujuru de don la hawla wala quwwata illa billah avec précision nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ sursaut kɔnɔ a ka bi bɔli la dama tungana ni kɛlɛ ma kɛ seba tɛ dɔn ko fɛn min ye le combat ye an k'an tɛgɛ don ka bɔ n'a ye parce que n'o ye la rédaction ye nin y'u ka sɛbɛn ye u ko Mali armée wulikajɔ ni cɛsiri min n'i bɔra k'i da don a la nin kɛ o kɛ fɛn min kɔni ye Mali juguyabaw ye Mali janfabaw n'o ye jo sariya tigilabaw ye minnu financelen bɛ Faransi ni États-Unis fɛ u bi droit de l'homme ko fɔ an ye le combat ko a ko an bɛ don min na ko bi sɛbɛn dɔ bɛ min bɛ ka folofolo kunnafoni di siraw ani bɔlɔlɔ ka fa bɛɛ lajɛlen fɛ ani tubabuw ka teleso la cɛ dɔ bɛ yen a kɛn bɛ k'i yɛrɛ kɛ expert ye a tɔgɔ de ye ko Aluteni a ye rapport dɔ publier rapport min ni nkalon damanda de faralen don ɲɔgɔn kan k'o kɛ sɛbɛn ye k'u bɛna Mali armée jalaki janko kɛlɛ da bɛ se ka bɔ yan na cogo min
Sɛbɛnnikɛla ko a ko nin sɛbɛnfura min n'a bɛ ka cɛru alu tini fɛ k'a bɛ armée jalaki nkalon kuma sabula n'i y'a ta k'a lajɛ maa min bɛ kuma a sigilen tɛ Mali yɛrɛ kɔnɔna na a sigilen bɛ Amérique jamana de kan a ka bureau kɔnɔ ye a b'a lakali fɛn min kɛra Bamako kɔnɔna na fɛn min kɛra Mondoro fɛn min kɛra pays Dogon na ani fɛn min kɛra jamana kɔrɔyanfan fɛ a b'o bɛɛ lakali i n'a fɔ ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla ko a ko nin kɔni ye caatiri kuma ye sabula kɔrɔfɔ minnu b'a da ni maa min hakili juru caanalen tɛ i b'a fɔ i bɛ kala tura la nka a bɛɛ ye nkalon dama dama labɛnnen don minnu ni tiɲɛw bɔlen bɛ sɛbɛnnikɛla ko sɛbɛnlankolon min labɛnnen b'a fɛ a ko fɛn min ye civil fa ye o cayalen bɛ Mali la k'o sababuya kɛ ko armée de bɛ ka civil fa sɛbɛnnikɛla ko nkalon kuma sabula civil minnu fara Jalasago Ndesago Janweli Bajangara ani dugu wɛrɛw la yala armée y'olu fa wa terroristes de y'u fa sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ mobili minnu bɛ yen ni mugujugu donn'u la k'u pɛrɛ fɛn min ye karo ani mobili gansanw dɛmɛtɔ ka mugujugu dɔw ɲɛ k'u pɛrɛ o bɛɛ lajɛlen ye terroristes an'u dɛmɛbaaw nɔ ye nin taara kɛ Mali armée ka Ansongo Menaka Burem Gosi ani Tesit i da bɔra ka maga olu la sisan yala maa minnu y'o kɛ n'u ye civiliw fa ka ban an ka sɔrɔdasiw ma k'olu faga yala o tigiw olu mun de bi fɔ olu ma droit de l'homme sɔsɔ wa sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don min na ko bi nin ko ninnu n'i y'u ta k'u lajɛ nin ye sanga ni waati de ye malidenw bɛ ɲini ka dɛli ni nasago ye sabula fɛn min ye anw kɛ o kɛ ka se sɔrɔ jajugu ni nkalon caman de bi sogolo min bɛ se k'a to anw bɛ mangoya sɛbɛnnikɛla ko a kun dɔ fana ye Mali ani Russie ani Chinois an tɛgɛ dilen bɛ ɲɔgɔn ma minɛnba minnu n'i bɔra k'a fɔ SU-25 min tile kelen kɔnɔ a bɛ Mali bɛɛ yaala tile kelen la hawla wala quwwata SU-25 a den kelen ma ɲi jamana bolo den kelen pe sɛbɛnnikɛla ko o mun kɛlen bɛ ni Mali armée bɛ ka se sɔrɔ u da magara o fana na o ko in kɔni u bɛ fɛ k'o lagosi sɛbɛnnikɛla ko Mali armée tɛ segin a kɔ sabula bɛɛ lajɛlen bɛ kulu kuncɛmana dɔ fuga ye siga t'o la tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen u ko journalistes tɛ se ka kuma ko baara donnen bɛ bɛɛ lajɛlen ko politikimaw tɛ se ka marcher a bɛɛ nkalon sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ni min ye min ja don min o b'o sɛbɛn sariya kɔnɔna ni kuma min ye min ja radio la télévision zo la fanga maracogo la ani sɔrɔdasiw ka baara la da yɛlɛlen bɛɛ bɛɛ bɛ se k'i ka yeta kɔni fɔ Mali la anw kɔni bɛ se k'o seereya wallahi dɔw jumɛn jɔnni ko jɛ ka fɔ a kana nin fɔ jango cɛmancɛ fanga in na wallahi don kelen da kelen a ma fɔ bon ni nkalon de b'u bolo rapport la wayi sɛbɛnnikɛla ko a ko jɔnnasigi min ni Faransi welelen b'a la Nations Unies na Faransi kɔni a taatɔ la bin b'a dalakolon tɛ a bɛ fɛ ka kuma de sɔrɔ a bɛ taa min yɛrɛ bari Mali la sɛbɛnnikɛla ko nka a bolo bi fɔ minɛn langolo kɔ sabula jamanadenw tigɛlen don a kan Faransi ye ko minnu kɛ nin gansan ti bila nkalon min n'u b'a fɔ k'u bɛ jamanadenw lafasa olu bɛ k'a fɔ ko maa minnu fara malidenw de don yala olu bɛ se ka kɛ malidenw fɛ ka tɛmɛ malidenw yɛrɛ kan ni Mali faamaw kan wa sɛbɛnnikɛla ko a bɛɛ lajɛlen de faamu ɲana anw kɔni ani Russie bolo bi ɲɔgɔn bolo ani dɛmɛbaa wɛrɛw fɔ finibɔ fɔ nɛrɛbɔ wa an bɛ tɛmɛ ni baara ye ministre de la défense colonel Sadio Kamara Assimi Goïta y'a ci waati laban in na a ka taa Russiw fɛ u kuma ɲɔgɔn ɲa min bɛ se k'a to dɔ ka fara Mali ka kɛlɛkɛminɛn kan ani kɛlɛ se kan nin bɛɛ de b'u tɔɔrɔ ne ko Allah Joan Sedou Maliens tɛ mun ne bɔnɛ na tous les travailleurs du Mali tous les opérateurs économiques du Mali, tous les commerçants maliens, nous quoi embêter déjà anga kalo kele sara ko ka di armée mawa. Mais non. Même quoi au début diama nyabwana. Oui tiens. Ça n'a ok. Ça va être une grande leçon. Mais justement c'est ce qu'il faut faire. Mais il faut des actes comme ça. C'est-à-dire que diakote. Chaque service beka biaka. Yamé, service beka beka. Anga kalo kele sara angena ko. Anga ta war blau, anga di armée mamina kasenai. No kera Amérique France bed ou dabiti ça ou dabiti. Mais il faut des gestes comme ça. C'est tellement simple. C'est possible. Je demande à tous les Maliens sans exception. Beka dika sara ko kalo kele sara anga di malima. Je suis d'accord. Et là, on va exiger des résultats aussi. Des résultats. On va exiger des résultats. Oui. C'est ce qu'il faut. Mais on nous dit sarata nous. On nous dit mais. On m'a de nous dit sarata. On m'a dit que mais. Pas guanzaya. Et jalou buta que mais. Et jalou ti sarata ou.
an b'an da kɛ kuma ye ayi faso kanu tɛ yan n'an k'a ɲɛ f'i ye kalo kelen jeliw mana taa kɔɲɔ ni sumu min na u mana wari min sɔrɔ u k'a bila armée ka compte la salamu lafiya n'an ka nkɔni jiriw tigɛra kun an n'a laminɛ Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn